An ka jiko tɔɔrɔ o banna bi. Anw tɛ seau ta bilen ka bɔ yan ka taa ji ɲini kɔlɔnw na tun k'an bɛna baara kɛ sanuya kɔnɔna na. K'a sababu kɛ jɔn ye? Président Assimi Goïta. A barika ye. An bɛ foli d'a ma. A filɛ fanga min kunna nin ye bi, Ala ka barika d'a ma. An musow tun ɲanina, ɲani banna, kɔlɔbɔkɔlɔbɔ banna. A barika Ala ye. N'an bɛ taa ji ta, kɔlɔn bɛ ja, an bɛ maɲumanko de kɛ jiko la. Fo n'i ye ji di mɔgɔ ma, a bɛ komi i ye nin kura de don a la. An y'a kɛ kun min kama, Ala ka barika don a la. Jiko in diyara an ye, an bɛ gɛlɛya la jiko in na yan cogo min, Ala ni kira de b'a dɔn. Barikon ye 50 ye, yanni ji yɛrɛ ka na, an bɛ na maɲamako la. Si ka taa yɔrɔ la, n bɛ juru ɲini, n bɛ si ka si n tɛ dumuni sɔrɔ k'a dun. Y'a mɛn, n taara juru ɲini, n t'a sɔrɔ. Y'a mɛn, n ka denmisɛnninw bɛ si, u bɛ si, u bɛ tilen, u tɛ dumuni kɛ. Ala ka si ni kɛnɛya d'aw ma ya rabi. Fɔlɔ an tun bɛ si robinet da la k'an ka denmisɛnninw to so k'a sababu kɛ jiko gɛlɛya ye. Sisan an yɛrɛ bɛ taa ka sunɔgɔ, i bɛ ka bidon di den ma, a bɛ taa fa ka n'a d'i ma, i b'i yɛrɛ lahinɛ n'a ye. O yɛrɛ gansan kama, an bɛ Hasimu fo. An bɛ Asimi fo, Asimi Goïta. An b'a ɲini Ala fɛ, sisan ni kɛnɛya, Ala k'a k'an bɛɛ ye. A ye mun kɛ, an tɛ se k'a sara, Ala de bɛ se k'a sara. Kɛ sisan a ye nin ji mun nati, o yɛrɛ ye fɛnba ye. Degun ni tɔɔrɔ mun tun b'anw kan, bi lafiya donna a la, o ye hɛrɛ ye. Hadamaden, n'i ye ɲuman mun kɛ, Ala b'i sara o de la. A sara t'anw bolo dɛ, a sara bɛ Ala de bolo. N yɛrɛ tun bɛ taa fo dugu senfɛ ka taa ji ɲini. Dubara ka muso bɛɛ ko k'a fo. A kɛra sababu ye k'an ka jiko nɔgɔya pewu.